An bɛna Baba Modibo Keyita ale ka kɔrɔfɔ dɔ lamɛn min nana kɛ ka bɛn ni san 1959 ye, lajɛ dɔ o senfɛ, lajɛ min n'o nana ka na kɛ CECCFPA. O la, a ye fɛn min fɔ yen, an ni an jɛɲɔgɔnw ka dafa ɲɔgɔnya la, an ni an marabaga jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ la, an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka o lamɛn. E ka an bila 1959 o kɛnɛ kan. Et je crois que pour en arriver là, Ani ne bɛ a miiri, yanni an ka se yan, il faudrait que nous nous disions le langage de la vérité. wajibi don fo an ka tiɲɛ kuma de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Que nous ne cherchions pas, nous Africains, à tromper les métropolitains, Ko an farafindenw kana na a ɲini an marabaga jamana mɔgɔw ka olu lafili, et que les métropolitains ani an maraba jamanaw farajɛw n'accordent pas à certains de nos propos ou à certaines de nos attitudes qui sont la conséquence d'une réaction u kana na an dalakuma dɔw walima an kɛwale dɔw jate ni olu ye kɛwale dɔw jaabi ye, eh bien, un contenu qu'ils n'ont pas. u kana na kɔrɔ di o kumaw ani u kɛwalew ma, kɔrɔ min tɛ o ye. Certains disent Dɔw b'a fɔ ko qu'ils sont inquiets, ko olu jɔrɔlen don, qu'ils ne savent pas ce qui va se passer, k'olu t'a dɔn fɛn min bɛna kɛ. et certains emploient même le mot chasser. Dɔw yɛrɛ bɛ gwɛnni ko kuma fɔ u da la. Non. Ayi. Chez nous, on emploie un proverbe. Zana dɔ bɛ da an fɛ yan. Avant de jeter son vieux pantalon, Ko yanni i k'i ka kulusikɔrɔ fili, il faut s'assurer si le neuf vous ira mieux. fo i k'a lajɛ fɔlɔ kulusi kura in ni o bɛ bɛn i ma. Donc, O la, avant de songer à relayer l'association, l'amitié avec la France par une autre association, par une autre amitié, yanni an ka ni Faransi ka teriya walima an n'a a ka jɛ ko an bɛ o nɔnabila ni jɛɲɔgɔnya wɛrɛ ye, ni teriya wɛrɛ ye, il faudrait d'abord que nous sachions si les nouveaux amis fo an k'a dɔn fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ an teri kuraw se comporteront mieux à notre égard que ceux que nous avons connus et qui ont fait de nous ce que nous sommes. ni u bɛna jogo ɲuman ta k'a ɲɛ ka ɲɛsin an ma ka tɛmɛ an teriw kan, an ye minnu dɔn, ni olu de ye an kɛ mɔgɔw ye an ye minnu ye bi. Et c'est la raison pour laquelle je tiens à vous dire O de kosɔn n b'a ɲini k'a fɔ aw ɲɛna qu'il n'est pas dans les intentions des Africains, eh bien, de rompre avec vous. ko a tɛ farafindenw olu ŋaniya na ka an sen bɔ aw sen na. Mais ce que nous voulons, c'est que cette coexistence des deux éléments Nka an bɛ min fɛ, ni fɛn fila ni fan fila ka sigiɲɔgɔnya ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, par la couleur, mais qui par la pensée n'en font qu'un, que cette coexistence se fasse dans la compréhension mutuelle. U farikolo cogoyaw fɛ, jɛya ni finya fɛ, nka an miiriyaw fɛ, foyi wɛrɛ tɛ an miiriyaw la fo ni a kɛra k'a fɔ o sigiɲɔgɔnya ɲɛnamaya ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, o ka kɛ ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ. Des problèmes qui se posent aux uns et aux autres. Minnu bɛ tali kɛ gɛlɛyaw la, gɛlɛya minnu ni olu bɛ fan fila ninnu bɛɛ lajɛlen da la. Lamɛnbaaw, nin ye Baba Modibo Keyita ka kɔrɔfɔ ye, kɔrɔfɔ min n'a nana ka na o lase san 1959 ɲɔgɔn kunbɛn o senfɛ, ɲɔgɔn kunbɛn min ni o bɛ CECCFPA ni ka o kofɔ. A nana ka na laseli min kɛ, o de tun ye nin ye. Hakili la, nin laseli in fana a bɛ bɛn bi kosɛbɛ kosɛbɛ, a bɛ i n'a fɔ a ye bi don ye, ka d'a kan bi a bɛ ka fɔ tuma bɛɛ lajɛlen na an ka nin jamana mɔgɔ ninnu gɛn ka bɔ an ka jamana kan. An ka nin farajɛw nana, olu ma sara an na, an k'olu fana gɛn. Gɛnni ko kuma, gɛnni ko kuma, o de bɛ yen. O la, hakili la, nin bɛ bilasirali bɔ bi k'a lase bɛɛ lajɛlen ma. Baro kunkurunin ka a lase aw ma, baara bokum jagokɛla don Bama.